Mbaufu, Akani Ningali Nakosobe. Je crois que c'est une question très pertinente. Ni Kumara Malikola, Malien Doba faut qu'il y ait fitna la willa. Parce que d'où il y avait fait un business, d'où il y avait un affaire de là. Mais on y avait Malien on est de là. Moussa Aramadin Boulou Nafoloka Tien, Kausa, il fait mon ninga Tien. Mali Côte d'Ivoire avait sans damaro un connabo gela depuis. Les gens pensent que dans Kumara, on veut quand même tenir des discours de vote en guerre. Non! On a quel intérêt? Et tu as Mali Konomi sur le de Corva. Ati. Aye Mogodo ta Mali Konobi, même si la fois, Kaka Mogodo c'est de Corva, Balmasra, Sindisra. Ah, mais c'est un fitnet à cause secret. Mais nous ko gelara. Alassane be dynamique min kono, o tient de fort. Alassane time go fait, Alassane temps fait. Moussa, c'est même côté que nous Moussa la ola quoi. Mama ya nyini ka terusi la duika. Mama ya nyini ibe mugo min fait no yika jamana président ko binga bibulu. C'est la kena fo mugo mingo iko kibe muso mi furu. O bebe 2000 fait mugo mo ka bo dembo ibulu. O tire mo yinia. On comme Asmin de fait. Alassane on non Asmin bay, on be boy. Ani Asmin kera fait on ni malin ko ba fait tatoya. Tous les complots contre les Mali, c'est Alassane qui est derrière. Alassane a instrumentalisé les deux pays pour de conflits politiques. Anto Foko Mouna. Anto Foko Mouna. Donc, on a oublié Nimbenentida. Mais même la Kebi, Malais, on bet de Goumongono, Benono Malais, on a. Quand on est Mali, on est en Anya kuma fo dom na Alassane bana korom so la donner. Malais, on est fait avec Alassane, ben on garantit là ya. Fa vidéo ko bolé atete rebe ga fo ala ka finala. Faut que Dieu ouli ala tan nobla Alassane. Mali est toro fantin soro. Aka changement kono, aka souveraineté retrouver kono. Mali est toro fantin soro avec la ministre est de fantin danga a bête on Alassane. Arme fantin dona Mali kono, kata Mali coran fantin, kata centre là, attaque fantin kera Mali kono. Aye ni mo mi mandala o ka Mali ka plainte contre la France o ka takalaje. Le président Moussidé non en référence, Dougou Moussidé non en référence. Avion Bora Mohamed Dougou va Mali attaquer c'est Alassane. O ben no balma mo nyonga tia. Anto foko muna, anto foko muna, muna anto. Alassane de sera en ni mo doka fodron ka de la ka malien ka fo kay de kunta ko ta c'est Alassane nga fangama. Alassane a la campagne bekin Mali et da la campagne de ka la ka crise. Donc na yo kuma fo nous on a béni ballontain quand on a position politique bla ko ballontain comme en table ou ne be min fina ali kalate malon ko lo wasi musa nyen non domdale nga kuma ne ke non ne ma fi voilà feno bu kono ne kuma la quoi mais musa ben kalife mina we ka bonga kalima ali kalate malon ko lo wasi n'a kɛra ni fɛn ma bɔ a la aw ma diga fɛn min ye ni ni bɛnna n ye kuma haramu ye réseau sanfɛ c'est malien hali ni malien kelen ni ko y'a sɔrɔ ni ala ni kira cɛ ni Alassane m'a senti k'a fɔ ma ko tout billahi parce que a bɛ fɛ ka an ni CEDEAO ka bɔli bɛɛ don ɲɔgɔn na pourquoi a bil'i kunna mun na CEDEAO ye mɔgɔ bila ka taa Niger pourquoi délégation c'est le Niger à l'aéroport là par le biais de Alassane, la France a appelé Kako, c'est une délégation à Sigui. C'est là où il y a une Corvar. Délégation, c'est l'aéroport là. Après l'atterrissage, il y a une Kataouya, tout le présent, Sigui, mais déjà Niger. C'est là où la délégation Moumbé, Alassane est où le pouvoir Sigui. Pourquoi? Parce que mardi le 30, au Doni de Kounou, mardi qu'on devait attaquer le Niger. On devait mener des interventions militaires pour attaquer le Niger, mardi dit. Non, bon, le 30 quoi. Il sera son tour d'un pays frère, un pays ami. Il n'y a pas de communauté qui est là. Et bien c'est tout, il y a des gens qui ont été Alassane ne voit que les blancs. Alassane ne fait pas le toit boudi. Alassane a fait un bel toit boudi. Alassane go toit bou. Na il dit ça. Alassane a sata. Alassane go toit bou. Mais mes amis. Donc ni ballontan nous on est prêt. Mais à Blue kuna aya qu'il a été Mali et disposition bêta. Asimite kuma, beau fier d'asimite kuma.
parce que kunu mɔgɔ dɔw fana ye message dɔw ci ma k'a fɔ k'olu kan ka segin ka bɔ Côte d'Ivoire. Mais tila k'an da don la o ni nin tɛ kelen k'a fɔ maliyɛnw ye kana question fila kana question don ɲɔgɔn na i ye ɲininka Mali ka match de la k'a f'i ɲɛna match ballon tanni ne tɛ n da don la o bɛ technicien bolo mais côté sécurité hali maliyɛnw kana jɔrɔ on a déjà fini on a déjà terminé. Il y a des a y'a lajɛ an ma renfort tɛmɛtɔ ka taa Sikaso mɔgɔ an ma su jaabini mɛn le Mali an ye bataillon renfort tɛmɛna ka taa Sikaso hali ni maliyɛn kelen kunkolo y'a dimi n'an ma don ka taa intervention kɛ ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ n'an ma don i k'a fɔ ma ala tɛ mɔgɔ Musa kɔ la Musa nin kuma kalo kan fɔ yɛrɛ kuma wɛrɛ on a déjà pris Sikaso comme base arrière maliyɛnw ka to ka ballon tan hali maliyɛnw kana jɔrɔ n'u gagnera k'u pan k'u wɔlɔki k'u se non mais kafu de don anw ma taa Côte d'Ivoire kama an ma taa Alassane kama anw taara ballon tan de kama n'an bɛ kuma tiɲɛ fɔ kuma tɛ fɔ ni mɔgɔ min y'i jɛ kana ne yɛrɛ lamɛn bilen vidéo la kana n lamɛn bilen yɛrɛ mais maliyɛn n tɛ maliyɛn to mɔgɔ si bolo n tɛ maliyɛn to yen mɔgɔ si bolo et ballon tan ye tiɲɛ mais i t'a manifester ma ka da mun kan n ko ballon tan jɛ ye kule de ballon tan jɛ ye nisɔndiya de ne ye mɔgɔ bila ka taa ballon tan ko kana nisɔndiya mais i ma dabɔ an bɛ a fɛ nin kama mun tɛmɛna anw na mais minnu bɛ ka kuma kalokafɔ la u ka ɲininkali kɛ mais munna mɔgɔ ka président b'a bolo ko fo ka président bɔ a bolo ni tubabu ko tɛ Assimi fɛ o ye tubabu kungo de ye Alassane ka mun de b'o la si les blancs n'aiment pas Assimi o ye blanc kungo de an bɛ Assimi fɛ n'an ko an b'a fɛ pourquoi k'an tɔɔrɔ k'a fɔ k'an b'an ka président bɔ an bolo munna an ye mun de kɛ on est prêt à s'assumer jusqu'au bout mais bi de ni Mali bɛ se ko la ni Mali tɛ se ko la de a b'a dɔn Mali gagne n'a gagnebaya bɛ Ala de bolo n tɛ n da don o la dɛ mais maliyɛnw ka sécurité hali maliyɛnw kana jɔrɔ hali maliyɛnw kana jɔrɔ wallahi maliyɛnw kana jɔrɔ o banna ka ban an ye disposition ta o la o banna pep dɔnkilidala wo activiste y'a da wo 49 militaire wo anw ni marifa ma se Alassane ma dɛ Alassane de ko ONU de ye marifatigiw bila ka na an y'u minɛ ko ONU ka kɛlɛkɛcɛw de don an m'u minɛ ko Ivoiriens don dɛ an y'u minɛ Mercenaires don Alassane de ko k'ale ka mɔgɔw don. Et le ministre de la Défense, Sadio Kamara est téléphone ta. Il a appelé son homologue. Car ça a sorti de l'obéni fait qu'il doit qu'il doit qu'il doit qu'il doit sur la soute. D'où c'est bien. À quoi démentir trop? Arme l'arme bien. Nous comment tu as l'arme publiée? On a arme publiée. Et quand ces gens-là ont été libérés, qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils l'ont amené à Togo, quand tout fallait. Sur la soute là. Mon amour qui est le corps va direct là. On m'a pas parlé de mal là. Nous blancs quand t'ami. On m'a dit quoi faire? Mon avion t'a amené au Togo, quand tout fallait. Sur la soute là, on a quand tout blanc. C'est là où il y a rien n'importe. Ah bon, moi quand t'as la guerre, moi blanc là comment on tra Togo follondi. Quand tout échanger, corps sur la soute là quand on a tenu au corps. Alors ça n'a pas à démentir. Vous pensez on me couler de là. On te couler là. Donc Moussa aina chez Sia, yang turun aina chez Sia. Nterga nana. Abou nyang nana. Nterga nana. Nyang. Ouais na parce que ambe Mali de Côte d'Ivoire. Aina nterga aina chez Sia. Donc il a là donc 49 militaires ko kuma do ala. Ngache. Aben ala che nebe mi fo yi. Mali be orom na ko bi ne ko imango Mali ni Mali ni jamal de ko ci jamana wara soro tun wallahi. Wal ni dugum sen damano be ni Mali nunu je Mali be meka soba ko jamana soro ni manana ko ni nunu ibara kibe dugum mi ne kati do fo ko dala ni ron de la u ka korobo doro e samedi dron te ya u ka korobo doro sama ko ka laje doro Mali la an nga minga ambo do abeni ala che Mali nga minga ambo do wa anta fo mo ko sabali ni mo ngo benin kenya yi sama ka bonga direct la mi wele mais Mali ni ta toyi Malien do de boram Malien do de tra la Côte ni ko ya soro endu Malien do boram mamia ma bo atra ka tiri la be sigi an kante nyogo sara la Malien do tra fa on do tra kan kama amul ko sécurité tu ko benin klinya donc ame kuma mi fort discussion bet alendo no de finangi iga wule ga siga so kala je aran forum be amun be bamako an fane be ya siga so ay wule like ay wule ga Sikaso ko munebe ay wule ga Sikaso dron ko munebe Sikaso amunu me bamako amia vatangertere ay ballon temps fair play kono nu yan ci kuuje u ka yele malaw mana gagnalu kana hésiter ko moto nun ta kala pan ka klason kala ni min bor la ambea ni Mali batira fana fora bara
Voilà. Aya nyanga. Ouais. E dura kene kono. An ko baka fu mabel ni nga Côte d'Ivoire ni Mali ka match la. Ouais. An bala ka commentaire caman mɛn ka bɔ Ivoire yɛrɛ yɔrɔ ka tila ka bɔ an yɛrɛ ka mɔgɔw yɔrɔ. Mɔgɔ caman ko match ye fair play. Ɔ olu bɛɛ bɔra ka hakilina de sisan i bɛ se ka jumɛn fɔ an ni Côte d'Ivoire ka match. Bon, an kɔni tun ɲɛna ko balontan don. Mais apparemment an bɛ ka kuma dɔw mɛn mɔgɔ dɔw da n'o ye Ivoirien ye. O kuma ninnu tɛ hakilima kumaw ye. An bɛ Ala de deli a kana na kɛ Ivoirien fanba ka position ye. Sinon Tombouctou ka bon ni Côte d'Ivoire jamana mun bɛ bɛɛ. Ah bon? Awɔ. Tombouctou ka bon ni Côte d'Ivoire bɛɛ. Côte d'Ivoire mun bɛ bɛɛ. Tombouctou ka bon hali ni France ye. A n'a mun bɛ bɛɛ. Donc an b'a f'u ye u ka sabali. O ka fisa kosɛbɛ. CAN kɛra Mali la yan 2002. Maliens ye de jatigiya créé. Équipe fɛn o bɛ jouer Maliens bɛ yen minnu bɛ bɔ ka taa stade la ka t'o équipe supporter. Jatigiya. CAP y'a ta Mali de la k'a kɛ diyagoya ye jamana bɛɛ kan. Bon ni Maliens taara CAN na Côte d'Ivoire ko mɔgɔw bɛ t'olu menacer parce que u bɛ supporteria baara la ou bien parce que Côte d'Ivoire cira ou bien parce que Côte d'Ivoire éliminé na. Bon n'o violence daminɛna mɔgɔ t'o dan yɔrɔ dɔn dɛ. Mɔgɔ t'o dan yɔrɔ dɔn dɛ. Donc n'u bɛ se u k'a dabila. N'u bɛ se u k'a dabila. An y'u ka commissaire dɔ ye o bɛ ka yala yɔrɔw la ka taa sensibilisation kɛ. An bolo commissaire bɛ sigida fitinin dɔ de la. Commissaire kumakan tɛ tɛmɛ yen kan. Surtout an ye commissaire min ye an hakili la Adjamé de. Adjamé ye Abidjan quartier dɔ de. Pourquoi gouvernement tɛ bɔ ka message diffuser radio ni télé la ka kangari da population ye. Donc on se pose la question an tɛ gouvernement ka position ɲini commissaire dɔ ka sigida sensibilisation kɔnɔna la. Anw bɛ gouvernement état ka position ɲini gouvernement ka décision de la. Donc n'u y'u sigi k'a lajɛ ko mɔgɔ taara dankari Maliens na parce que u bɛ Côte d'Ivoire taalen bɛ CAN na. Ni min bɔra o la o man ɲi dɛ. O cɛ man ɲi dɛ. O cɛ man ɲi Ala k'an kisi. Aya an ye Salfo ale fɛnɛ tun ye sɛbɛnni. A y'o jaabi ka bɔ Musa. A y'o jaabi. Ɲangi y'o jaabi. Ok Bobo an bɛ taa ɲɛfɛ. Ayi continue Ɲangi. An ni Ɲangi ka continuer. Ɲanga an bɛ taa ɲɛfɛ an y'a ye k'a fɔ Mali bɔlen CEDEAO la. Nin wagati la an b'a ka kibaruya dɔw mɛn k'a fɔ ko médiation daminɛna pour que Mali bɛ se ka sigi. Yala Mali kɔrɔfɔ ninnu sababaw don wa ou bien ni hakilina ye jumɛn ka da? Pour que Mali ka segin jumɛn na? CEDEAO la. CEDEAO la. Wali ko o kuma ka dabila. Bon, je pense que Burkina président kɔni ko c'est fini. An y'ale ka kuma mɛn. Donc ne kɔni bolo anw bɔkun kɔni n'an bɔkun kɔni de ye ko tile fila an ka segin tuguni ka na an kun kana bɔ fɔlɔ. Mais an bɔlen min filɛ nin ye tan k'a fɔ ko an bɛ segin ka don CEDEAO la fo ni CEDEAO bɔra Faransi sagoya la. An bɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye CEDEAO t'a yɛrɛ bolo. A bɛ Faransi de bolo. Bon mɔgɔ minnu bɛ ka mɔgɔw ja wuli ko Mali ko banna donna tan bɔra tan an ka jamanaw bɛna dafiri nin bɛna kɛ tan. Olu yɛrɛ bi CEDEAO dɔn ka tɛmɛ CEDEAO yɛrɛ kan. Aw hakili b'a la o mɔgɔ kelenw MINUSMA Guinée olu de ko non ko Maliens bɛna sa kɔngɔ la parce que ko MINUSMA an ka jamanadenw balo b'a la an ka sigidaw balo b'a la n'u taara a bɛ kɛ cogo di MINUSMA ma taa nin. Barkhane Guinée u ye nin fana fɔ nin denbaya hakɛ balo b'a la nin bɛ tan etc. Barkhane fana taara mɔgɔw tɛ ka balo jusqu'à présent. CEDEAO jamana 12 ye Mali Burkina Niger dugukolo ka bon n'a ye jamana 12 faralen ɲɔgɔn kan Mali ni Burkina Niger dama ka bon ni CEDEAO kilancɛ ye. C'est-à-dire Mali Burkina Niger bi ka ca ni CEDEAO jamana 12 a ka bon n'a ye quoi territoire ye. Kidal dɔrɔn ka bon ni CEDEAO jamana tila bɛɛ ye Kidal région. A ka bon ni Guinée ninnu bɛɛ ye. A ka bon ni Cap-Vert ye, a ka bon ni Togo ye, a ka bon ni Ghana ye, a n'a tɔ misɛnnin ninnu. Sénégal a ka bon n'o ye, Kidal région tɔ. Niger fana ka bon ni Mali ye. Mali ka bon, Niger fana ka bon ni
Mali. Donc il ne faut pas que moi panique ni jamana saba il faut un potentiel ou de B. Ambolé, ministre des Finances, B à Kakman. Quand Mali to CDAO là, CDAO a exigence une fin mon banque, ça va dans les 100 milliards. A même perdu à ces faits. Ambolé avait mis là ce budget directement, ça va de plus de 20 milliards. Donc il ne faut pas que moi mairie ko Ambolé ko gele va langa jamana mais gele va la CDAO jamana tan duru bede ma. Parce que ça nous coûte sur la économie de fin. Alors ça nous sommes là depuis décembre. En une note doye, où il y a une note mi kono ko ga fonctionnaire ou ga 2 mois salaire douma, janvier ni février. Parce que bouleversement maintenant de l'économie en fin ça va être terrible pour tout le monde. Et surtout ni CFA, n'ambora CFA la katwa là, c'est catastrophe. Donc anga jamana we décision mita, c'est une décision que nous saluons. Et puis anga jamana ancien chaman bay, munu ka fierté de ne France ka projet de Koueni. C'est ce que la France voulait faire sans nous. Depuis la colonisation, Francis Mogobe, la zone du Liptako Gourma, richesse Mbey, Akabo Aklima. Oui, qu'elle est ouli, Mali ni Burkina Tché, une richesse de nos faits. La bande d'Aga Cher, Mali ni Burkina Ka, guerre flan, fait nous. Oui, tu vois, vous déjà suscité. La guerre des pauvres, la guerre des Noirs. Oui, oui. En 86. Ah, voilà. Ils ne veulent jamais engager un famou, Kaben, Nikanka. Et puis, ça a été le rêve de tous les grands intellectuels et dirigeants panafricanistes, ni Jamana Sava Kanyoran Sora. Tellement que Jamana Sava est lié à la colonisation de ni zones nous tika Kavonyawana. La France avait décidé qu'en Norbla, que le terrorisme bêta qu'elle est dans la zone des 3 frontières. Mais, en premier ministre de fois, on a un abandon en plein vol. Pourquoi on a Kidal ni Tombouctou ni Gaoyoro Mikama ou Yembla, dans la zone des 3 frontières. Terroristes groupe croix de Poira aux zones qu'on a État islamique qu'on y a de nous tekele. Donc, oui, Fando Yembla, on a Minkama, la zone des 3 frontières qu'on a. Parce que richesse de billets, Minka Grinka Teme Yorota Obek. Et là, nous Yembla, Algérie n'y a de deal pour que Kidal, au gouvernement qui a accord politique de signer, c'est l'ONU qui était en train d'appuyer cette initiative-là. Donc, terrorisme, il y a la massisse, zone des 3 frontières qu'on a, pour que Kato richesse ou non fait. C'est pourquoi France a basé installé Gossi, Mintunga Green, Katemo a basé Klabek, Gaota Kofe. Et Dieu merci, Anya Famou, Ango Namayeta, France a Okata Chien Kele. Anya Namayeta ont retrouvé au projet Nkasigi Senga sans la France. C'est pourquoi France descend méga sur nos hobbies. Diamana mi présent. Bekada abamuso faire. Premier ministre bora ka foin ko ale wasoko e ka ale gorjiganie. Donc o ye hereba de France konnala. Wati mina nyebe ka tanye nyebe ka fere wara ngini. France ka hami autorité munu ka hami so mi jamba nyon fait. Wal manye gorjiganie ka no fo télé la publiquement. On ga klaka daw jamana su no fe ko mena bod no la ni o jamana façon de wal ma ko jamana su kana leçon dictée. Voilà. Torodo. Voilà. Voilà. Nyang bora ka min fo. Me fitin dron faro kan. Ka fo ye ka fo ko nin ko nunu ko la benon do ka. Alassane ye courant tigɛ anw na 80 mégas 100 mégas pour de d'ama. Il y a réduit à 80 mégas, ou à CIE de terre, parce que c'était CIE. Mais Alassane était CIE de dos. Et courant qui est Mali, 80 mégas, Mali m'a fait qu'il a. Djourou était même roni a fait un bête. Mais Bibi n'a jamais courant sera. Il va donner il va courant, l'électricité il en a de 21%. 10% comme faire là. Maintenant, il y a là, il a un tourné, c'est 12 ou 11% faire là, ça va 21% en tout. Parce que le courant qu'on ni Mali ba 100, ni Iatke Mali la 100, Djoma 100. C'est les Ivoiriens qui payent maintenant. On a ce courant à facturer. Donc, pour vous, quand il faut que Djemli,
mɔgɔ b'a ko Côte d'Ivoire courant tigɛ Mali la Côte d'Ivoire ma tigɛ courant tigɛ Mali la la société française là o de courant tigɛ Mali la mais population ivoirienne de b'a sara parce que u nana a charge d'aw le kun sisan 10%. oui entreprise de ta fara la entreprise u ye 11% fara 10% kan entreprise nana après 21% la donc population civile de bɛ population de bɛ 10% sara mais entreprise bɛ 21% sara bon e ni ala cɛ intégration bɛ min e bɛ courant feere Mali ma Mali ban k'o san ne bolo tubabu ka taa n'u ka courant ye mais ivoirien de b'a la k'o courant sara bi ivoirien de b'o courant sara augmentation 21%. aw ko Alassane économiste ni économiste ya de ni économiste jɔn bɛ mun se ka ni économiste façon kɛ n'a ma juru ta a bɛ juru di n'u ko économiste ya de ya donc c'est pour vous dire que Niang bɔra ka kuma min fɔ o ye ka n y'o kuma de dafa k'a yira k'a fɔ Alassane ne voit que l'intérêt des blancs tubabu ka intérêt a ɲɛ b'o dɔrɔn de la donc i ye question posé Niang kun ko Mali ni Burkina fɛn bɔra CEDEAO la avantage ba de b'a la avantage ba de b'a la voilà n bɛn'o ɲɛf'i ɲɛna fɛn dɔw bɛ yen an b'a fɔ min ma ko taxe extérieure commun je crois si c'est une bonne appellation o taxe min filɛ nin ye an bɛ jɛ ɲɔgɔn na o la de ni doni bɔra Espagne Chine dugu wɛrɛ la hors zone CEDEAO Mali bɛ nafa sɔrɔ de la o ye 65% 50 à 65% Mali b'o sɔrɔ taxe la ni doni bɔra zone CEDEAO kɔnɔ ka na e b'a dɔn Mali bɛ joli sɔrɔ 11%. Mali bɛ 11% de sɔrɔ donc conteneur kelen na ni conteneur bɔra Chine ni conteneur bɔra Espagne ni conteneur bɔra fɛn tɔgɔ de Russie la ka na don Mali kɔnɔ Mali bɛ 3 millions 4 millions sɔrɔ minɛ conteneur kelen taxe la mais ni conteneur wulila Côte d'Ivoire Togo, Bénin, ou bien Kabo et il y a fomia bala Ghana, Kana, Mali be 11% de sort. Donc, on va 400 000 francs de baisse à la conteneur Kelena. John perdu là. La suppression de la barrière douanière, la libre circulation des biens et services dans l'espace et CEDEAO, John me perdu, Mali t'es. Il va laisser passer bon immobilier Guinée, bon immobilier Burkina, bon immobilier Yafama, Togoni, Bénin, 20 000 francs de sara. Laissez passer là. Vous les regardez, 20 000 francs de ça. Mais ni pour l'immobilier, 2 000 francs, pour l'immobilier français, laissez passer au Kumabola. Donc, Morocco Sabali, Mali de perdu. Bibi n'a ni port fond fin bien, c'est là où nous boulot. Mali ni Burkina Niger de port une belle marche. Ah, vous, à Franco, Mali te ko wajijala, ni Burkina Niger, qu'on le go pour acheter dans la peau, amena na quelque. Oh, mais bah, bliu kuna, n'tenda do oko wajikula, mais au lieu de bras waji, port ou fin la balo. Et mais exemple dimani Sénégalais n'a bora Mali Sénégalais dugu jumɛn bɛ frontière la ko kɔgɔji t'o bolo Niang bɛ yan n'a bora Mali Sénégalais dugu bɛ frontière la port b'a bɛɛ bolo c'est seul le Mali est sans littoral et continental donc Sénégal port don min na embargo sigira anw kan Mali ma dɔwɛrɛ kɛ dɛ Mali i jɛngɛ dɔrɔn ka 25% de tigɛra ka bɔ Sénégal ka marge la k'o fara Guinée kun a embargo wulilen kɔfɛ Sénégal 4 milliards de don a ka port la 4 milliards ka tila ka dugu dɔ jateminɛ k'a lajɛ n b'a dɔn kijɛla dɔ bɛ yɔrɔ jumɛn de don ka taa port saki aménagé c'est que malien camion tɛ taa bilen k'a fɔ k'a bɛ taa port kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛ taa fɛn ta k'a bɛ taa doni ta u yɔrɔ dɔ de aménagé malien ka banlieue dɔrɔn kama tellement que on est important Sénégalais 4 milliards de dons à port aménagé Mali minɛn tali kama Alassane ta fɛn tɔgɔ ye di Macron t'o dɔn mais Sénégal b'o dɔn Bénin Niger Bénin n'i ye Bénin ta k'a lajɛ Niger de jɔlen don n'o ye n'i ye Ghana ta k'a lajɛ Burkina de ka minɛn bɛ bɔ yen Bénin port jɔra fonctionnaire u ka salaire par tranche d'accord n bɛna ni kuma filanan ye aw ko Mali de bɛ perdu ala aw filila Musa nin décision talen kɔfɛ Togo ye mun fɔ Togo se désolidarise k'a fɔ k'ale t'a la Togo bɔra k'a fɔ k'ale t'a la hali sini Togo bɔra ka lettre ci Mali ma n'a ko kopi ba n bɛ lettre kopi k'a d'i ma ko Mali ka taa minɛn ta ale ka port la Togo Maroc ko alhamdoulilah rabbil alamin k'a ye sira da Mali Niger fɛn tu sais que n bɛna min ɲɛfɔ aw ye aw ma min faamuya nin fɛn ninnu na quoi CEDEAO ka instruction bonya tɛ CEDEAO yɛrɛ mɔgɔw bolo nin dugu kelen kelen bɛɛ bila ka na contrat signer ni Mali individuellement n'a ma kɛ i bɛ si monter kɔnɔ
Sénégal, Côte d'Ivoire, après maintenant le retrait de ces 3 pays de la CEDEAO, nous avons un contrat signé Mali individuellement, ou un contrat signé Burkina individuellement, ou un contrat signé Niger individuellement. On m'a CEDEAO fameux au de la quoi, il donne CEDEAO le bras CEDEAO de Fafoïta là, parce que CEDEAO du coup qu'il ne peut pas bouler ne fait individuellement. Il va que maintenant de façon bilatérale. Mais Nyangi Djabi Olao, on a espace ka boni CEDEAO ben nous à peu près les 3 pays là font à peu près 3 millions de kilomètres carrés. Moins de 3 millions de kilomètres carrés. Nous on dit dugu nous n'avons donné un chance fait on a gâté la chauffée. Ou bien il y a un niveau où tout relève na on fait ailleurs boulot avec Ivoirien na fait ailleurs boulot avec Sénégalais te doya. Quand on fait nos milliers avec les dames refait. Abdi fait venir fait. Donc il y a 4 de ces jours mon fourni. Nous avons entreprise fin BAB ou quoi action mais fin la barre patrie nous on mal là. Ou bien client potentiel ou bien consommateur be mal là. Toi vous na usine du Sénégal, kana usine du Côte d'Ivoire, na usine minen clantier bébé na consommer Mali là. Donc on lui a donné un chance en fait ni fin bé. Sans qu'on a 2 millions de camions de vélos au Sénégal. Malien mobile 2 millions de vélos au Sénégal. On a au Sénégal l'économie là. Ni a meko koji, ni a meko port, on m'aurait pas donné là. Tu tiens. Maintenant on jamais bonne Guinée. C'est pour cela le ministre Assimi ni prévoit. Assimi mission blata Guinée, Assimi mission blata Mauritanie. Ou moi c'est une fonnaire. Mauritanie d'ailleurs on y Mauritanie c'est vrai aller en Algérie là, mais économiquement aller diguer Mali. J'ai intérêt de où? Mali a mission pleine de Mauritanie, Mali a mission pleine de Guinée. Guinée ça fait combien? Ça fait 800 km. On a une économie à peu près de 325 à 400 km. On a même économisé. Donc, on a mon fond là. Mauritanie a porté d'ailleurs on y. Mauritanie veut jouer là, mais avec je Mauritanie parce que non t'es bi, on a fait des bi. D'où tu gouches ou à fin de l'étoile moi. Mon auto quand les senta là. Tout bas donc à fond. Mali qui n'a tout port black le Sénégal port là. Tout a senti. Alors on a miri ko on est moko dorome moko la moko fene moko ba on a quoi. Anga njija nyere. Anga na corruption ke. Anga dobo namara la. Anga dobo yugurugu la. Anga clé. Amika ta sraminka. Ni srain avantage clé ne bala ani inconvénient clé. A folo mi fura clé fe benina amika ta sram go bara drondi. Ani fuwari a kon tebe. Anga bara de absolument. Amika sraminta. Ani fuwari a tebe. Ameta ça va ani kuma chama ni fuwari a tebe ne. Anga bara ke. Mais inconvénient clé bala baro mi corruption. O de bi se ka na sra la. Na corruption ke folo. Na continue ro fa ambi bi. OK. Bou, aya ka fo Mali kono ya jagulu do fene wuli ka joke ka ko joke ka fo ko ol kon majani Mali poli CEDEAO la ko ku ba ni communauté internationale ga ku ka wuli ka joke ko wala sa am se ka kala Afrique to comme na Mali kono anga si démocratie kono la jagulu appel du 20 février o te bashio a jagulu kelingelen beta ka laje aya jagulu kelingelen beta ka laje a bebe jonga intérêt défend ka bru ye bara ndam ou be jonga hake kono ou be jonga na faso sera laje appel février a la catégorie a l'électrique ko kidali minela ka fo ko Mali kidali minela ta ka sininga mo ngiba ke soro do sara kidali kamine Tombouctou bateau attaquera appel du février ko memi eta ke asininga mo eta ke chokel kamo iba ke ki nga Malien munu mara ni ame appel du 20 février ngiba jo appel que tu appelles qui? C'est pas les Maliens. Eta ko Malien nunu kama il y a comme là mais parce que ni toi vous intérêt ni sebe nous t'appelle que quoi nous me boka carré des c'est de tuer n'était des groupements impopulaires comme ça n'était au Djabi quoi des collectifs impopulaires n'était au Djabi n'était au Djabi hen bena mo man arajera obe ni kerana ka bakibna ota kibo da fenku non ni be droit don ni wo ki chara dom ray ki be droit don malé plainte de France kama to ko to défend onina ni bolo de droit donné ni ko ñu ko charia donaté ti ka jamana ka dalwa défend to défend entendre do kuma bela sono ko kera ko be fene mais dono ni kuma gelara kuma tienre be fo entendre do la ka fina ko ko appel le 20 février ne to lo jabi parce que ni sebulo e bien te biso
fɛn caman tɛmɛna Mali kɔnɔ m'olu fɛn olu hakili tɛ maliyɛnw yɛrɛ la olu ɲɛ bɛ fɛn fɛn na o ye haine ye active fan fɛ an t'o jaabi quoi. Journaliste du peuple bɛ se ka dɔ fara o kan wa appel du 20 février ka nin communiqué in na ko u ma jan ni Mali bɔlen CEDEAO la ko wa k'u b'a laɲini walasa an ka kalafili bɛ ka sigi démocratie kɔnɔna la. Non, bon, je crois que jamanaden bɛ droit bɛ jamanaden bɛɛ bolo k'i ka hakilina di. Mais appel du 20 février man ka jaabi nin waati in na parce que ni fɛn min dati banna donc i b'a to service d'hygiène mɔgɔw k'u ka baara kɛ parce que appel du 20 février sigira ko transition élection de ka kɛ donc ko transition tɛ prolongée et qu'à partir d'une date ko tɛ transition reconnue bilen. Donc ça c'est dépassé largement et je pense que communauté internationale yɛrɛ y'a sago kunna ka kɛnɛ kura dayɛlɛ donc je pense que appel du 20 février tɛ actualité la bilen ale permis la donc n'u ye kulu kura sigi n'o ye kuma min fɔ an b'o jaabi sinon a bilama kɔni fo ni b'u jaabi quoi. Ayi ne t'u jaabi parce que ne t'u jaabi min na u dalen bɛ Macron min na Macron yɛrɛ y'u jaabi Macron ko ko la classe politique malienne a échoué. Yɔrɔ ma kuma o la o Macron Faransi min y'u bila u ka baara la n'u ka Faransi défend Français yɛrɛ k'u échoué la donc o kɔrɔ ko la France même reconnaît la puissance de la transition ça va olu yɛrɛ de ko Macron yɛrɛ de ko ko ninnu échoué la ne tɛ dɛ Macron de ko k'u échoué la bon mɔgɔ e ni Ala ni kira cɛ i ka mentor yɛrɛ k'i échoué la Macron yɛrɛ k'olu échoué la donc Macron bɛ sɔn da la ko to ka fɔ k'a b'olu bila élection kɛlɛ o de to ka financement o de to mɔgɔ tɛ kara k'a fɔ k'i bɛ ninnu dɛmɛ kɛlɛ la parce qu'ils ont échoué nin tɛ ne kumakan ye dɛ Macron de ko k'u échoué la san 30 wala ka tubabu minnu sago kɛ san 30 wala ka tubabu minnu ka baara kɛ san 30 ko ouais ko tubabu minnu de ye an ka partenaire o tubabu ko ouais ko ils ont échoué parce que transition nana tiɲɛ yira en 2 ans transition tilala sini an bɛ ka taa Asimi bila ka taa sira Korobukari ka bɔ Bamakɔ ka taa Kati ka bɔ Kati ka taa Kati kɔfɛ sini UMPP o b'a la an bɛna taa ka bɔ Kati ka taa Kayi sira kunbɛn k'u kurusi ɲɔgɔn na Kayi sira in bɛ 2 milliards de la don n ko démocrates de y'a tiɲɛ démocratie fanga mɔgɔw de ye sira in tiɲɛ UMPP fana dalen fana o baara kɛra o conseil d'administration o mɔgɔw sigira ka ban Union malienne des produits pharmaceutiques Irisiw nana ka n'o la o ni Mali jɛra ka partenaire k'u lawuli Nsukala Brésiliens bɛ kungo kɔnɔ déjà on doit faire 200 000 tonnes par an Mali de bɛna sukaro feere sa mɔgɔ ma en 6 mois i t'a mɛn tun ko malo bɔra kɔfɛ ka don Mali kɔnɔ 6 mois 7 mois 8 mois ça fait ɲinɛn san kɔnɔ ni ɲinɛn san banna i t'a mɛn san wɛrɛ 2025 ko Mali filɛ nin ko ka taa balo ta ko exonération ko kana don ni balo ye an bɛ te unda min kɔnɔ te wula te donc o ye k'a f'i ye 2 ans kɔnɔ han nin y'a Asimi ka baara ye 2 ans kɔnɔ jamana kunna kun a y'a minɛ fɛn fɛn binna politiciens bolo a y'a bɛɛ lawuli a ye terrain lawuli ka lycée kuraw jɔ bi bi in na an bɛ foli kɛ colonel major Ismaïla Bake bi an tun bɛ réconciliation na les communautés les chefferies traditionnelles des régions nord Mali a mɔgɔ bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen bi u ye min fɔ i b'o dɔn ko accord banni jar'u ye ni fɛn bɛɛ ye wallahi bi ko accord jar'u banni ye ni fɛn bɛɛ ye ça c'est les communautés des régions du nord Tamasheku a bɛɛ Kidalikaw yɛrɛ y'u fɛn an tun bɛ bi réconciliation na c'est vrai on était avec toutes les communautés toutes les chefferies traditionnelles mais n y'o de f'i ɲɛna Algérie ka taa nin image ta bin k'a lajɛ wari tɛ n ba bɔ su in na o a wari tɛ n ba bɔ su in na o donc c'est pour te dire que kuma minnu bɛ fɔ a ye ani réalité tɛ kelen ye quoi c'est que le Mali a gagné Mali taara ɲɛ ka ban maintenant voilà Bumabali sigi kuntagala bɛ fɛ ka janya an bɛ fɛ ka a kuncɛ an b'a kuncɛ ni kunu bariya balontan kun bɛ yen an y'a ye k'a fɔ message joueur yɛrɛ a donn'u la Mali balontan n'i ye kan ta k'a lajɛ a tanna bariya ni fadenya kɔnɔna la balontan in a diyara balontan bannen kɔfɛ an ka joueur yɛrɛ ye Burkina drapeau minɛ ka 2 meleke u la o b'a yira k'a fɔ ko AES ko joueur yɛrɛ b'a ko kalama Bumabali folikan jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin Mali sporteur ni Burkina sporteur ni joueur bɛɛ lajɛlen ma parce que balontan in kɛra ka ban mankan i b'a dɔn o bɛ ka jɔrɔ min na o de ye samedi ye parce que u b'a dɔn k'a fɔ Burkina ni Mali de bɛna fara ɲɔgɔn kan
Oui, Bourgogne Mali de bina fara supporter ligue. Il faut pas la wodo ba ba ko wa xamene c'est juste maintenant pour les supporters la décourager. C'est que on va comme le gouvernement hakina ne dole mais ou même mun ke nyang bora ka fini o be police do black na o la ni c'est tellement dissuasif ni politique bora ka kuma ni ko fe ni chen ko a ko nu seke de eta ima police rek kuma me jamana do Mohamed et puis tara kuma quartier mina et puis police tara kuma quartier do tara kuma sugu de fene kono et tara kuma rom na malon de bi et malon mina chen nga rek kuma donc ni on a préparé psychologiquement ka donc il accuse déjà les Maliens c'est que moi Alassane Kungolo kain Alassane mika ayika foni cheni kara wa Maliens wera de nota aunte ola to ay politique en blakata message be tan to le gouvernement kan ga boko communiquer o de corvoir fambay et puis il parle Jula Bamananga au cours de fond. Donc, min tara ka message kalani a be ka ta fo Maliens mo o de cheni kelay c'est pour maintenant d'accuser d'emblée les Maliens. En une femme goy nous on est très parce que Mali ni Burkina de bina farño ka ta Mali supporter. Mo be kuma do fo ko c'est vrai Mali la Côte d'Ivoire ci. Oui tiens. Mais pays organisateurs finalement de la Mali ci quart de finale là. Au vraiment de la les pays organisateurs de la CAN Mali au belabo Mali ni bena Mali labo. Une défi fly anya ta ka de alama. Ala ka doy na teme no e kan équipe supporter et organisateur ala ko do mina ala ka doy tuy. Donc aw kana joro Mali ni Burkina badenya ballon tan de kan ka ban wa na ala sonama ama se mo ka boya ngata re Mali ni Burkina flabe stade fatin nous ya korobo no de fina Burkina ba fermer côté na ma fermer côté na ni ala ti ama fermer côté flabe fait ati korobo samedi durante ya ne akana ne ta ke propagande e ni mo ne dabade ni propagande mo ka korobo doro amunu be bamako ya on se ndola da nga minga ambodo billahi wallahi billahi nous sera Maliens ma fou kusa ta sefla wallahi nkala alala fona soro migi ni mi ma mbulu ni migi carton ma do be ni avion manani ma do be na soro avion était ko bombe de ta ko tasma bala ka be mo ko ni billahi ska so ba alerti la alerte ma no wa ko bodoro mais mundu afrika ballon eta ni terga war bu juruta bangla kata be do sadla ki banga ki bugla yaw ne no ya o yaw ne no ya iye juruta kata do sadla ima ki bugla ne no ya o bana ta ballon ta yi eka ko so ta dendo la notri ma bile ma gay ko ye juguya maroko ma bonia le malheur est contagieux malheur be le madio maite machika sumu frère ko tiga ska shishu ballon tan to yede ballon tan yi très di mo ma kala ele est-ce ba kala ma tibe te kitu est-ce que les mon mata Maroc supporter mo ma kan yo mo juguya mon mata Maroc supporter donc mi rabe kan énervé ko Maliens yo banga bi ko pour que Luka éliminer o kuma olu e chiko fla munu ke olu wa jero o banga jeu de hein ou ka jero o banga jeu de adon Alvetri ku join ivoirien Jere Mali ka match do Alvetri était un ivoirien Alvetri ku ivoirien de je banguma 18 kono nene dorjela che a franga da pourquoi Alvetri ivoirien mo fier comme penalty ouais angati pourquoi on mata Alvetri nové qui est ivoirien ouais bon munun be ni na mana kan folaw do mais amba ñini Côte d'Ivoire gouvernement ne fait passer à kololo le détail on ti carré kono mo jate olu ambol de jate nous magara Maliens na ko parce que ko juguya do be ou bien do nota borata ni min boro la yo ñini kana nga secret dévoilé fait ñango tomo we gino ñango yo gino kana nga secret dévoilé ñango tomo ko ke ango jabie donc voilà un peu am sera min kum fo awye ka fo ka wol mono dans tes folies